Venezuela u ka jamanaden ba caman minnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ fɛ ka don Ameriki jamana kɔnɔna la n'u balila caman de kɛlen don k'u yɛrɛ ɲɛma dogo Panama City o dugu kɔnɔna la. Ameriki jamana kalata min bɛna kɛ nin waati laban ninnu na yɛrɛ kofɔ baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ sen na. A koɲɛji samalen don kosɛbɛ ka kɔn kalata yɛrɛ ɲɛ min kan ka kɛ kunɲɔgɔn 3 natɔ. Démocrates ka cɛbɔ ani républicains ka cɛbɔw ni ɲɔgɔn cɛ wasabulon kɔnɔ. Ameriki jamanatigi Joe Biden da sira ma siɲɛ caman kalata min bɛna kɛ novembre kalo natɔ ɲɛbila baaraw kun kan. Min kɛra ani denmisɛn sifin mɔgɔ 6 ka lajɛrɛ dɔ senfɛ. Olu minnu ka baara bɛnnen don yɛlɛmakuraw ma ka don Ameriki jamana kɔnɔ taabolo la. Mika Hardison Kerr o ye farafinmuso fɔlɔ ye min ka baara bɛnnen don Florida nakɔ kɔnɔfɛnw sɛnɛli ma n'a y'a tɔgɔ kɛ ko White Harvest Farm. Maa minnu bɛ baara kɛ ni nakɔforo in kɔnɔ fu bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔfɛnw sɔrɔ fufalaki yan'a feerefɛnw ka bila sɔngɔ damatɛmɛdiya la duguden tɔw ma. Astros de Houston ani Phyllis de Philadelphia ni Ameriki jamana muso fɔlɔ Jill Biden ye u ka sebagaya nisɔndiyaw ɲanamaya ɲɔgɔn fɛ kunu kari.